Sirantolanta bunagun kan farafinagun kan Marrakech Maroc jamana kan bi tarata dɔ in na mars kalo tile 6 san 2024 na ni nɛgɛ ɲɛ 20 gosira Mali sirantolantana cɛ kɔrɔbalenw furubatɔn ko don équipe nationale olu ni Nigeria taw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Badenya sirantolanta ɲɔgɔndan dɔ la a Badenya sirantolanta ɲɔgɔndan bɛ don fenêtre FIFA de hukumu kɔnɔ fenêtre FIFA ye FIFA ka don kɛrɛnkɛrɛnnenw ye sirantolanta bunagun kan min bɛ mars kalo in kofɔ o ɲɔgɔndan dɔ don ɲɔgɔndan in nafa ka bon kosɛbɛ n'i b'a dɔn ko Nigeria de kɛra farafina ngana dankan ye CAN kɛnɛ kan Côte d'Ivoire kaw fɛ yen février kalo tɛmɛnen na final kɛnɛ kan Nigeria bina Côte d'Ivoire ɲɛkɔrɔ cili 2-1 Côte d'Ivoire kanu na Nigeria kulu de kɔnɔ farafina ngana bɛ yen de n'o ye Victor Osimhen ye Ballon d'Or africain Nigeria ni Mali jɔn bɛna se sɔrɔ ni ɲɔgɔndan kun cɛra Marrakech Maroc kaw fɛ yen an bɛ se ka min fɔ jatew ye min yira ɲɔgɔndan laban ninnu na k'a daminɛ san 2008 ka taa bila san 2016 la ɲɔgɔndan 4 de tana Mali ni Nigeria ni ɲɔgɔn cɛ se kɛra Nigeria ta ye siɲɛ 2 Mali ye se sɔrɔ Nigeria kan siɲɛ 1 filanibin 1 o bɔra a la an ka 20h ma kɔnɔ n'o ye nɛgɛ ɲɛ 20 waati ye k'a dɔn jɔn ye se sɔrɔ Nigeria ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ka fara o kan juma tɛmɛnen mars kalo tile 22 san 2024 na Mauritanie ɲɛkɔrɔ Mali ye se sɔrɔ Badenya sirantolanta ɲɔgɔndan 2nan na min bɛ fenêtre FIFA ko fɔ o ɲɔgɔndan tana Marrakech Maroc jamana kan cili 2 o kɛra Mali ta ye kanankolo Mauritanie y'o sɔrɔ Badenya ɲɔgɔndan ninnu nafa ka bon n'i b'a dɔn nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye kabini CAN tɛmɛna Côte d'Ivoire kaw fɛ yen février kalo la Mali sirantolantanaw tun ma ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ a bɛna kɛ sababu ɲuman ye u ma ka d'a kan u bɛna labɛn caman sabati ka coupe du monde 2026 éliminatoire ma kɔnɔ minnu ka kan ka daminɛ ko kura juin kalo nata la ka d'a kan u tun sonsorilen don ka sababuya kɛ CAN ko ye VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don